Tɛgɛ dara binganikɛla marifatigi ma naani kɔni kan ipodɔrɔmu finitigilakaw fɛ. Kibaruya mun sera ma o koɲa la, olu y'a yirana k'a fɔ ko min ye komisɛri Yamadu Gumane ye ale n'a ka adjoint n'o ye Sherif Akili ko olu ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la k'u sera ka binganikɛla marifatigi ma naani kɔni minɛ. Wa ko nin ko in yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la, o de ye k'a fɔ min ye damakasi ye a cayara kosɛbɛ ipodɔrɔmu polisiso la k'a yira k'a fɔ ko binganikɛla dɔw bɛ yen nɔ ko u bɛ bingani wale ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ka t'u bololafɛnw minɛ o la. O hukumu kɔnɔna la min ye komisɛri Yamadu Gumane ye ale n'a ka cɛdenw olu kɔni ye baaraw sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw boloda. O bolodali de kɔnɔna la olu nana bi maa naani kɔni kan n'u y'o minɛ juin kalo tile 13 kɔnɔna la. O maa kofɔlen ninnu minɛlen a yirala k'a fɔ ko o ye fɛn minnu minɛ ni maa kofɔlen ninnu na o de ye motoden 3 min ye marifajugu 3 ye ani marifakisɛ 11 ani fɛn caman. A yirala k'a fɔ ko ni bingani jɛkulu in ko u yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye k'o ye Amaseku ye ni ale yɛrɛ si bɛ taa san 30 kɔnɔna. O kɔfɛ tɔ 3 ninnu bɛ yen kelen bɛ yen o san bɛ taa san 25 la kelen wɛrɛ bɛ yen o si bɛ taa san 28 na kelen wɛrɛ bɛ yen o si bɛ taa san 30 la. Ayiwa min ye ɲininkali kɔni tɛnkuna ni maa kofɔlen ninnu na u y'a yira k'a fɔ ko awɔ olu ka baara ye bingani wale ye wa u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ taa maa 5 la. Sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u 5nan in ale yɛrɛ minɛlen don ale bɛ Bamakɔ kasoba mara. O hukumu na min ye komisɛri Yamadu ale kɔni taara o nɔfɛ o ye ɲininkali baara kɔni cɛnko o fana la. A y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko kosɛbɛ ale bɛ ni maa naani ninnu dɔn ko sabula ale ni u jɛra ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko u bɛ jɛkulu la jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u bɛ taa bin maaw kan k'u bolofɛn naraku la ani mun ye fagali bagabagali ye k'u b'o ta k'o ɲɛsin maa dɔw yɛrɛ ma. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko u ye baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ taga bingani wale 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko k'a daminɛ avril kalo la fo ka taa bila an bɛ kalo min na n'o ye juin kalo ye. U ka nin baara ninnu kɔnɔna la u sera ka wari minnu nalaki maaw la k'a bɛ taa miliyɔn 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. Ayiwa min ye ni maa naani ninnu ye olu kɔni bɛna taa fara u tɔ kelen kan n'o yɛrɛ kɔni tun bɛ kaso la kɔrɔlen. Ayiwa an bɛ min ye kiiri tigilamɔgɔw ye an kɔni bɛ olu kɔnɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ni kiiri min ka kan u ka denw kan wa ni kibaruya minnu bɔr'o la an b'o da u tulo kan don n'a nata.